o kɛra sadi ale kɔnɔna na yan o b'a to sa olu ye dɔnkili segin da tɔw kɔni ta o ye tantan ye yaasa ka se ka ko faamuya turufu kɔnɔna na sa min ye orchestre ye olu bɛɛ lajɛlen kelen-kelen yamaruyalen don nin waati in na ka se ka dɔnkili 10 o de da o de bɛna kɛ ɲɔgɔndan kɔnɔna na kunun ko tilegan fɛ ministre Mamu Dafe ale ni Umu Sali Sɛki olu ye baro sigi kɛ burudamɛw ka gwa min bɛ dugu min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya bi n'o ye Flamme de la Paix fanfɛla ye sa u taara baro sigi kɛ baro sigi in tun bɛ tali kɛ cɛ fɔ ni kanbɛn na bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min san min yɛrɛ filɛ n'o ye Segu ni dɔnko san ye o jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bɛn ni kelenya ko la ministre Mamu Dafe ale tun bɛ kɛnɛ kan ministre Umu Sali Sɛki fana tun bɛ yen min ye Mayi Asanatu Ɲare ye ale tun bɛ kuma di maaw ma miniti 45 kɔnɔna na sa bɛn ni kelenya jɔyɔrɔ min bɛ se ka kɛ bi Segu ni dɔnko tigilamaw fɛ ji dar'o sɛnɛ kan Tumutu dugu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min y'o la Tumutukaw sera ka baara mun kɛ o la kumakar'o kan Umu Sali Sɛki ale ye kuma ta k'a yira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ bi ka cɛfɔ ni kanbɛn sigi sen kelen kan bɛn ni kelenyaw ka se ka sinsin dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min nka Falaye Umu Sali ka kuma na a ye fɛn dɔw fɔ o ma bɛn Tumutukaw ma Tumutukaw y'a yira a la k'a fɔ ko nin tɛ olu fɔyɔrɔ ye olu bolo bi bɛn ni kelenya ɲinini a kuma fɔcogo a n'a ko kɛcogo olu kan ka jate minɛ Umu Sali Sɛki yɛrɛ dugu in a den don a k'a cɛsiri kosɛbɛ maaw bɛ se ka kala cogo min na kuma tɛ tɔn bɛ a bolo Mamu Dafe ale ye kuma ta cayi ka ko bila o minɛn kɔnɔna na ko in kɛkun ye mun ye o ye k'a yira k'a fɔ maa mafalew caman de nana Tumutu yan nin waati laban in na Falaye u nana ka na ɲɛfɔliw kɛ ka se ka fɛnw fɔ Tumutukaw ye a kun ka kan nin kɛnɛ in kan min ye Tumutukaw ye u yɛrɛ ka kuma ta k'u fɛlaw fɔ maa mafalenw fana ye min ye barosigi ye a kun sigikun tun ye o ye yaasa faamuyali bɛ se ka kɛ a ko la cogo min baabu kɔni kun cɛra min kan sa o ye k'a fɔ min ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye layidu minnu ta bɛn ni kelenya lawaleyali la olu baaraw bɛ sen na AES-kow bɛ sen na hakililaw kɔni kan ka kɛ kelen ye bi yaasa min ye baaraw ka se ka kɛ sigi sen kelen kan min ye Guna maire kɔrɔ ye a fana ye welewelemada kɛ sa bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin Tumutukaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min fɔ ni kan bɛ o kɔnɔna na kunun ko o barosigi kɛra min ye village la biennale la Falaye Flamme de la Paix o yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abarajukaw olu fɛ yen halisa biennale hukumu kɔnɔna na Falaye an y'a ye k'a fɔ sa min ye seko ni dɔnko kɔni ye ale bɛ fɛn caman cɛ la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutukaw fɛ yan kabini nin kalo in tile 26 n'o ye juma tɛmɛnen ye an y'a ye k'a fɔ sa ministre Mamu Dafe ale ni Umu Sali Sɛki olu kɔni bɛ u sɔn o la sa min ye ɲɛnajɛ belebele ye o sigira sen kan halisa min ye Flamme de la Paix yɔrɔ in na kunun ko Lazara waati min ye Baku Kante ye n'ale ye yan gouverneur ye Tumutu gouverneur ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan marabolo ɲɛmaa fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan n'olu bɛ Tumutu yan u bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan min ye dɛmɛjɛkuluw ye ka taa se baarakɛjɛkuluw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la seko ni dɔnko yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen waleya in kɛra kɛnɛ ye kiimɛli yɛrɛ ka kɛ ɲinan san seko ni dɔnko san in mun ni mun sera ka k'a kɔnɔ min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye u ye assurance maladie volontaire min sɔrɔ n'o ye avoc ye da sigira o la sigida ɲɛta o baro minnu sigira sen kan ka se ka denmisɛnninw kalan maanifinya tabiyaw la min ye faso sifinso ye ka taa se faso baro kɛnɛ ma fɛɛrɛ minnu sigira san in kɔnɔna na ka se ka waleyaba minnu kɛ ji dara o caman sɛnɛ ka k'o kiimɛliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa jakunkurunin yirala maaw la waleyaba minnu kɛra san in kɔnɔna na ka se ka o yira min ye Wasa Kuyate ka taa se seko ni dɔnko tigila wɛrɛw mɔgɔw ma Falaye olu bɛɛ lajɛlen y'u bila u fila ni dɛbɛ la kɛnɛ kan ka maaw ɲɛnajɛ yaasa ka se ka ko in kun cɛ sa jɔnjɔndiw yera a la Fatumata Kulubali FC n'ale ti ko fɔ maa ye tuguni jɔnjɔn dira ale ma min ye Firuni ye n'o ye Elhaji Firuni ye ale min ye yan chambre de commerce président ni nin kalo in fana denfaya b'ale bolo jɔnjɔn dira ale ma Abibu Damele Jima national de dɔ dira ale fana ma Da Ɲas ale min yɛrɛ ye bololabaarakɛlaw ka directeur ye Falaye ka taa fara Mamari Jara kan maa min bɛ biennale yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen kunna ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ kunun ko Flamme de la Paix ale yɔrɔ la min ye ministre ye sa y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u tanu baara ale kɛcogo ɲuman o la surɔ sa an ka sɔrɔ ka na su seginna o sigi Tumutu ale ni Tawdeni min ye Tumutukaw ye olu y'a daminɛ ni ensemble instrumental ye ensemble instrumental minɛn kun ka ca gita b'a la min ye ngɔni b'a la jeli ngɔni o fana bɛ a la ka taa se guitare ma soku o b'a la Tumutukaw bɔra ni maa ye fiyewu Falaye soku fɔlɔ ye muso don a wulila k'i jɔ k'i kari n'a yɛrɛ ye ten wa a bɛ sogo dasi cogo min k'a yaari ka taa ɲɛfɛ min ye u ka ngɔnifɔla fana ye o fana wulila k'i jɔ dɔnkili yɛrɛ bɛ tali kɛ mun na
ko an ka bɛn an ka ɲɔgɔn faamu o kɔfɛ sa min ye tumutukaw ye u y'u ka ɲɔgɔlɔnw fana daminɛ ɲɔgɔlɔn in bɛ tali kɛ mun na o ye k'a yira k'a fɔ anw ka maanifinya an ka adamadenya an ka ko sigilen no fɛn min kan o bɛ se ka kɛ baarakɛla ye cogo min na kamalennin dɔ n'o ye denmisɛnnin funankɛnin dɔ ye ale somɔgɔw b'a wele k'a ka taa kalanso la Fala ye kalanyɔrɔ in ka jan min ye somɔgɔw ye u b'a fɔ ko yan'a ka nɛgɛso ta ka taa fo kalanyɔrɔ jan na kalan bɛ se ka kɛ so kɔnɔ funankɛnin kun t'a dɔn k'a fɔ ko du o ye kalanyɔrɔ fɔlɔ ye maanifinya kalanyɔrɔ sinankunya kalanyɔrɔ nimɔgɔninya kalanyɔrɔ ani kalimaya kalanyɔrɔ tumutukaw ka ɲɔgɔndan in kɔnɔna sa an ka finiw an ka balocogo an ka laadalakow tumutu ye nin bɛɛ lajɛlen warantɛ ka tila k'a yira maaw la n'an ma bɛn n'an ma ɲɔgɔn faamu an bɛ fɛn fɛn ɲini o si tɛ se ka sigi sen kan o la sa maa min y'u ka ɲɔgɔlɔn sigi sen kan n'o ye Alu Jara ye an ka jɛ k'ale lamɛn ɲɔgɔlɔn in kan. Bon pièce ye ko mun bɛ jamana kɔnɔ surtout AES donc pièce mun bɛ ka kuma o de kan ka jamanadenw ka AES pays saba k'a lajɛ k'u kala ɲɔgɔn na ani an ka segin an ka kokɔrɔw ma denmisɛnninw ka ladamu n'o y'u ka éducation ye o ka na donc pièce in kuma o de kan ani bɛn ni kɛlɛɲɔgɔnya o ka na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye pays saba jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ye. Bon, a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ o de kan cohésion sociale c'est pour cela que an nana ne gese ye k'a yira gese k'a yira k'a fɔ a bɛ tali kɛ ka kalali kɛ ɲɔgɔn na an ye n t'a dɔn pièce la n'i y'a ye teri bɔra ne ka na ne Gari ye ani Miseli donc pour que k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi pays AES jamana saba bɛ yɔrɔ min na farafarali b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ an ka don ɲɔgɔn an ka kala ɲɔgɔn na an y'a essayer k'o de fɔ ale ka segin an ka kokɔrɔw ma n'o ye an ka ladabu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ka niveau la an y'o de yira an y'o de kɛ ɲɔgɔlɔn ye k'o yira k'o kɛ ladamu ye yalasa jamanadenw ka se ka o faamuya cogo min na. Bon baara in an ka pièce yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la Kasima a ma nɔgɔya dɔɔnin parce que an ye mɔgɔ minnu kun don a dɔw bɛ yen u ma deli ka biennale kɛ depuis Ala y'u da donc o gɛlɛyara bon biennale la Tɔnbukutu a ɲana sabula a kɛra ko ye ka Tɔnbukutukaw parce que insécurité k'a yira mɔgɔw la ko sécurité bɛ yan k'a yira mɔgɔw la Tɔnbukutu mɔgɔw bɛ na en réalité Tɔnbukutu avait besoin de ça donc vraiment ni ɲana nka ne kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ ka dɔ fara biennale fɛnw kan kɛri ka k'a la balɛ ka k'a la biennale san fila o san fila a man ka kɛ fɛn fitinin ye jamana kɔnɔ parce que a bɛ jamana bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan jamanaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u k'a labɛn ka dɔ fara biennale budget kan vraiment hali n'u bɛ se ka kɛ 20 jours ye o de ka ɲi pour que mɔgɔw ka se ka nisɔndiyaba sɔrɔ o de ka di ne kɔni ye. laadala dɔ ka kɔnɔ fili min ye tumutukaw ye u ka maaw kɔni ye o sɛbɛkɔrɔ dɔn min ye tumutu ye an famana k'a ye tan cogo in na an ka laada k'an ka bɛn yaasa min ye AES o bɛ se ka sinsin cogo min tumutu a y'o kɛ k'a ka ɲɛnajɛ ale bɛɛ lajɛlen kun cɛ bɛɛ kun sigilen don ka tumutu kɔnɔ wa tumutu bɔcogo ɲɛna nka Fala ye an ma danfaraba ye tumutu ni tawudenijɛ donfiniko la dɛ ni su daminɛna maa ɲɛna n'i ye tumutu ye ka tawudeni ye wa u bɛɛ lajɛlen y'a daminɛ cogo kelen na tawudeni fana ale fana nana ni a ka ensemble instrumental ye n'o ye an ka laadala fɔlifɛnw faralen ɲɔgɔn kan ka dɔnkili da n'o ye min ye o ye sa olu ko sa ko o tɔgɔ ye bɛn ni kelenya yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o kɔfɛ sa min y'u ka solo de san ye u nana o tugu o la k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye tumutu ka ɲɔgɔlɔn ye ni ale bɛ tali kɛ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye k'a yira k'a fɔ sa ko min ye tumutukaw ye u ye mun yira maaw la ɲɔgɔlɔn na o ye surɔ tawudenikaw u ka ɲɔgɔlɔn sira fɛ sa u ye min yira o ye k'a fɔ maa dɔ ale kɔni ye dugutaala ye dugutaala min don denmisɛnnin don a bɛ nana jigin maa min fɛ jatigikɛ o tɛ yen min y'o furumuso de b'a kunbɛn o b'a kunbɛn min na o b'a fɔ ɲɛna olu ka laada ye min ye u tɛ se ka kuma cɛ fɛ k'a sɔrɔ u furukɛ yɛrɛ tɛ yen n'o ma yamaruya d'u ma min ye kamalen ye a b'i sinsin k'i fasaja kaki fo muso in bɛ sɔn k'a bisimila ale yɛrɛ y'a nana ye k'a fɔ ko giri don nka a nana min nɔfɛ ni o ye Abdul ye ale ye karabu maa ye nka o karabu maa nana dɔ dɔn cogo min na sabula kamalenin min nana n'o y'a dɔn o fana b'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛ baara sugu min kɛ o ye Ibrahim ye
Ibrahim ni Abdu u b'u sigi Abdu terikɛ fila bɛna jawlu ye bandibaw de ye u bɛ bingalu kɛ u bɛ maaw ka nafolo u bolo kumaniyaw ma bingalu b'o kɛ denmisɛnninw b'a fɛ k'u bɛ taa tunga fɛ olu fana ka ŋanamu kɛ drogue feerew bɛ nin bɛɛ kɛ Abdu jɛɲɔgɔn ye olu de ye min ye Ibrahim ye ale siranko sa ale b'a fɔ k'ale bɛ taa n'a yɛrɛ ye sabula ale tun t'a dɔn ko nin don Abdu muso a bɛna na bɔ a kalama k'a fɔ ko ja ale cɛ zon don a bɛ k'ale balo ni haramu ye a bɛ k'ale balo ni jurumu ye o la sa min ye a teriw n'a tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa k'u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a ko min ye Abdu ye a y'ale kuma suli a y'ale lebu a y'ale malo o la sa Falaye min ye ko in bɛna kun cɛ cogo di kamalennin n'o o ye Idirisi ye ni ale kun nana bɔ Abdu n'a muso ye ale bɛ segin ka taa nka ale taalen o y'a sɔrɔ Abdu n'a tɔɲɔgɔn ninnu u ye sɛbɛn min kɛ ka d'ale ma a nana sa bandi minnu bɛ ka ɲini wolomasiri tabaw fɛ olu ka sɛbɛn de taara ye ale bolo ale wo o bandiw wo wolomasiri tabaw bolo bɛɛ lajɛlen daji o dajilen kɔfɛ sa Abdu b'a yɛrɛ ɲini a yɛrɛ ɲinitɔ a bɛ sɔrɔ sa ka taa dugutigi fɛ yen dugutigi y'a yira a la sa k'a fɔ ko a kɔni ye kabila kɛlɛ wuli sabula nin waati na maa minnu fatulen filɛ n'a n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u n'olu ka kabilaw tɛ kelen ye nka min ye dugutigi b'i cɛsiri ka bɛn ni kelenya k'o sabati u ni ɲɔgɔn cɛ tawudenikaw ka ɲɔgɔlɔn bɛ kun cɛ ye Falaye o kɔfɛ sa min ye tawudenikaw ye u y'a ko tɔ kun cɛ sa min ye Sogu ye ale de Gita ka taa se bamanangɔni ma dununba u y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ u ka min ye ensemble instrumental ye o kɔfɛ sa Solo de Chant o ye a ko kun cɛ Ɲamɛ kɔni nana dɛ Ɲamɛ ale ni Kwa ninnu ka kwakuru u bɛ ka kwa di maaw ma ne taara an bɛ taa ni nin so cogo min a ka girin ni kilo 20 ye Sky dun ko k'ale tɛ tɛmɛ kilo 23 kan an bɛ taa ka kwa to yan sa kɛ taa cogo na ɲini kwa la Falaye o la sa yanni an ka bɔ seko ni dɔnko la an bɛ taa kulubakaw fɛ yen dɔgɔkun in kɔnɔna na AES ɲɛmaaw nana yan o la sa min ye conservatoire directeur ye n'o ye Kamaraka ye Kamaraka ale ye ja dɔ dilan an ka seko ni dɔnko tigilamaaw kan jamanakuntigi 3 minnu fana bɛ AES kɔnɔna na ka ja dɔ dilan olu fana kan o jaw bɛɛ lajɛlen yirala AES jamana ɲɛmaaw la olu ka nali senfɛ ni ye général d'armée Asimi ye a n'a jɛɲɔgɔn tɔw Abdramane Chani ka taa fara capitaine Ibrahim Traoré kan olu bɛɛ lajɛlen ye munumunu salo kɛ ja ninnu na min ye Kamaraka yɛrɛ ye a ye ɲɛfɔli kɛ ja ninnu miirina nana cogo di seko ni dɔnko musoba minnu b'a la a y'i da don olu la jamanakuntigi 3 in waati min na ale b'o bugunatigɛ dilan Falaye o y'a sɔrɔ min ye Asimi ale ye colonel ye o m'a to baara ninnu ka yɛlɛma o la sa Abdramane Chani a y'o fana bugunatigɛ dilan ka tila ka min ye Ibrahim Traoré k'o fana ta far'o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye waleya ye seko ni dɔnko tigilama bɛ se ka waleya minnu kɛ maakɔrɔ minnu filɛ nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen kelen kelen k'a daminɛ ko ni kumari la Jeliba Zumanaba Tara Buhare Fanta Dama filaw ka taa se Kanja Kuyatɛw ma nin bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ a y'olu yira kelen kelen baara kɛcogo la ani faamuya kɛcogo la u y'o seko min kɛ seko ni dɔnko ale tɔgɔ la baara ninnu u ye ɲɛfɔli kɛ ka se o kan o la sa min ye jamana ɲɛmaaw ye u ka sɔrɔ sa k'a fɔ ko min ye Kamaraka ye ko baara ko a ɲɛna k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin miiriya in na nka n'Ala sɔnna ma Falaye ja in ale tɛna na to kuluba dɛ a dulonnen tɛ ko Mali cɛbaw ni Mali kɛlɛmasaw ale bɛna na jigin a na yaala maaw n'a ye yaasa Kamaraka ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kosɛbɛ sabula maa caman siɲɛ fɔlɔ de tun ye ka nin ja ninnu ye k'a sɔrɔ u t'a dɔn a baara kɛra cogo min ale dun ka baara o de ye nin baara in ye kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ conservatoire o directeur bɛ a bolo an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka taa Bamako ministre so min bɛ malidenw minnu bɛ taa tunga la olu tɔgɔ la an ni ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'a ko tɔ datugu dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sida Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye an bɛ taa Bamako n'an sera Bamako su kɛrɛnkɛrɛnnen kun sigira min ye tunkarankew olu tɔgɔla su baara in a kɛla nin kalo in tile 24 a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa minisiri min bɛ maliden minnu bɛ tunga la ani kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye farafinna ka kelenya ye Musa Atayɛri ale de y'o su in ɲɛnɛmayali baara kɛ fala ye su in bɛ tali kɛ baara la sa baara min kun cɛra n'o ye tunkarankew tɔgɔla don ye n'o kun daminɛna nin kalo in tile 18 ka taa bila tile 19 na o kɛra Bamako CICB kɔnɔna na su min kɛra k'a kun cɛ sa ko ka seko ni dɔnko tigilamaw bila ɲɔgɔndan na ɲɔgɔndan min na sa u na dɔnkilida dɔnkili minnu bɛna to misali la seko ni dɔnko tigilama maa 6 olu de kɔni ka ko nana ta ka don nin ko in na calatigɛ jɛkulu fana sigira sa o y'a ka jaabi di maa min ye bɛɛ lajɛlen da fala ye o ye Sek Sirima Sako ye sefa wari miliyɔn 1 tara ka da ale ma maa filanan min dara ale ka sa o ye Virginie Damele ye 150,000 o tara ka do o ma min ye Elmedi ye ale ta kɛra 100,000 ye maa saba tɔ minnu n'olu sen donna ni ɲɔgɔn lajɛ in na sa 20,000 dira olu bɛɛ lajɛlen ma minisiri ko sa k'u filɛ ka baara min kɛ nin ye a bɛna olu dɛmɛ don nataw la u ka kow laseli la min ye fasoden ɲumanya waleya minnu b'a la u tɛna mara u bolokɔrɔ u bɛna wulikajɔ fɛn fɛn kɛ don nataw la dɔnkili ninnu u na da olu kɛnɛw kan ɲɛfɔli na kɛ maaw ye k'a yira maaw la k'a fɔ ko nin baara ninnu nana cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o faamu cogo min fala ye maliyɛn minnu bɛ kɔ ka halisa olu ka kibaruya la an balimamuso n'o ye Ayisata Bundi ye ale tun bɛ Nizɛrikaw fɛ yen Nizɛri maa ma falen kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'o ye Damagaranikaw ye olu ye bonya kɛ ale ye masamuso u y'o jɔnjɔn ta ka d'a ma k'a yira sa k'a fɔ kabini nin décembre kalo in tile 6 min ye an balimamuso Ayisata Bundi ale kɛra Mayirama Dagara min ye o ye masakɛ denmuso ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'o ta k'o bonya d'a ma min ye Ayisata Kewule Bundi ye a y'a yira sa ko nin waleya in diyara ye kosɛbɛ a bɛnna ale ma n'Ala sɔnna a ma ale yɛrɛ ye kuma minnu fɔ nin ko in kɔnɔna na a na tila ka fasirili k'an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na bamanankan na an ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye Ayisata Bundi ale la ka to maaw fala ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko AES ka se ka jɔlan sɔrɔ jɔlan min musow bɛ se k'u sinsin o kan o la sa min ye Nizɛrikaw ye olu ye baara in faamu kosɛbɛ ni muso falenba ye ni maliden n'u n'a sigilen no Faransi nin waati na waati ni waati a bɛna na baara kɛ Bamako kɔnɔna na k'i ka ɲɛfɔliw kɛ AES bɛ se ka nafa min ɲɛ AES bɛ se ka musow jɔyɔrɔ min ta muso bɛ se ka sankɔrɔta baara min kɛ AES kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen na maaw tulo kan min ye Ayisata Kewule Bundi ye ko dɔ farala a jɔyɔrɔ kan koyi Mariama Tabara nin y'a kɛlen o ye min ye Sultani Dagaram o y'o jɔnjɔn d'a ma nin kalo in tile 14 ko wa ko Mali bɛɛ lajɛlen o ka jɔnjɔn don o bɛ taa n'an ye sa fala ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan kunun ko samata sɛgɛw u y'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la fala ye maaw b'u ɲini u fɛ u y'o kɛ kunun ko ka kɛ ni jamana min yɛrɛ ni tulo min ka kɛ ale fɛ yen Mali ni Marɔku kelen ni kelen ndolati in jijara kosɛbɛ Alfitiri a tɔgɔ donna tariku la sabula a ye penalty 2 di nka anw ta ma di Ala kama wulikajɔ ni cɛsiri denmisɛnninw fɛ u y'a yira ko fo min ye kamalen ye a ka taa VAR lajɛ fala ye subahana mansin o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye anw ka penalty hali n'o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ka maaw bɛ k'a fɔ bi ko dɔ tun bɛ yen k'o ma d'an ma an bɛ jɛkulu min kɔnɔ na o ye jɛkulu fɔlɔ ye fala ye Mali ale kɔni ndolati daminɛna waati min na sa an y'a guwa ɲɔgɔn da la koyi an yɛrɛ kun kɛlen don ka ninnu ta u ngɔnɔ ma nka u y'u to la ka t'u negesinaka ka t'u bɔ k'u bi an ka dususi kɔnɔ min ye u ka Brahim Diaz ye ale y'u ka celu dasi sɛgɛnnafiɲɛ bɔra o kan hali n'a sɔrɔ faranga kɛra 5 ye Mali a segilen kana ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la a fana ye wulikajɔ kɛ k'i cɛsiri an fana ye penalty sɔrɔ min ye Lasana Sinaɲɔgɔn ye sanga 64 na ale y'an ka celu dasi nka yan'o cɛ sa min ye Zambi ni Comore olu ta kɛra 2-0 ye Mali ale ni Marɔku fana ta kɛra 1-1 fala ye bɛɛ lajɛlen nin groupe in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen kɔni ka bolo i ka ko b'i yɛrɛ bolo sisan dɛ se ka taa ɲɛ ci ka segin so a tun b'o dakun de la sa hali n'o y'a sɔrɔ kuru 4 bɛ Marɔku bolo a fana ma taa fɔlɔ dɛ parce que ani Zambi de bɛ ɲɔgɔn na fala ye Zambi dun fana kuru 2 b'ale bolo Zambi fana tɛ se ka to ten cogo la ten Mali kuru 2 b'anw bolo nka anw ka celu dasita ka taa ni Zambi ta ye o ye anw bila olu ɲɛ k'anw kɛ 2nan ye o la sa min ye ndolati wɛrɛ minnu tun bɛ yen Egypte ale y'a ka billet sɔrɔ ka taga 8e de finale la fala ye
ale kɔni ye Afrique du Sud dasi 1-0 nka ndolanci gɛlɛmanba kɔnɔna na Mohamed Salah ale de kɔni ye penalty hakilila ko o dasi kabini sanga 8nan kɔnɔna na Angola ni Zimbabwe o kɛra 1-1 ye bi sa ni Ala sɔnna a ma jɛkulu minnu kɔnɔna na ni balontan kan ka kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye groupe C ni groupe D bi nka yan'o cɛ fala ye an bɛ segin ka taa Bamako kokura min ye Marokukaw ka pankuru ta jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Royal El Maroc n'o ye Aram ye ale tun ye bɛɛ lajɛlen wele kunungo yaasa ndolanci ka taa lajɛ dunanjigiso dɔ kɔnɔ n'o ye Maroc Mali ye Maroc Mali ɲɛnajɛ min tun don sa a ye baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye Maroc ka pankuru baarakɛlaw ye ka limanaw wele ka teriw wele ani jɛɲɔgɔn k'olu bɛɛ lajɛlen wele cɛfɔ ni kan bɛ Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma fala ye k'a kɛra fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiya ye sabula a banna 1-1 na Nfamara Berete ale tun bɛ dunanjigiso kɔnɔ a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Marakukadenw Maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka fara maa wɛrɛ welenlenw kan bɛɛ tun bɛ nisɔndiya tulo ni yɛlɛ ani dumuni la ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛ maaw kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na o siratigɛ de la Marocaw ka pankulu cakɛda Royal Air Maroc u ye écran géant sigi Mali ni Maroc ka match mun kun makɔnɔnen don kosɛbɛ kunungo juma décembre kalo tile 26 match tago fɔlɔ premier mi-temps o bɛ laban Maroc ka 1 Mali ka 0 penalty dɔ senfɛ Mali sporteurs kun sigilen don farifaga dimi dɔɔni nka u kun jigila ma tigɛ. Bon ne yɛrɛ bolo mun marché an entraîneur kɔni a bɛ fɛ ka match égalité dɔrɔn de ɲini parce que a kɔfɛla de fa attaquant ka taa mɔgɔ 2 bila hali mun ye milieu a kelen don k'olu bɛɛ kɛ attaque ne kun bolo a kun kan ka formation ye 4-4-2 de ye quoi voilà ne hakilina o ye quoi mais ni Ala sɔnna an bɛ se b'a sɔrɔ ɲani match ka bɔ komi an bɛ deuxième mi-temps na fɔlɔ espoir bɛ toujours. Bon an bɛ hakilina ye kelen an bɛ dugawu kɛ Ala ka aigliw ta ɲɛ an ka se ka bɔ voilà an ka taa ɲɛfɛ quoi sinon vraiment a ko a cardio ne yɛrɛ fɛ bon an bɛ gagner a daminɛ ma nɔgɔya mais a bɛ ka taa taabolo min fɛ n'an y'an jilaja an bɛ se ka nɔ bɔ ko la quoi. Dolantan tago filanan deuxième mi-temps dolan miniti 63nan de Mali bɛna penalty dɔ sɔrɔ Lasina Sinayogo ale bɛ o don o bɛ kɛ sababu ye ka Maliyɛnw ɲɛda yɛlɛma nisɔndiya tɛgɛrɛ fɔ ani pangawoloki match bɛna ban 2-2 na bɛɛ lajɛlen ka 1-1 match ni mun jigiya kura di Malidenw ma k'a fɔ kulon tɔ an bɛ se ka taa ɲɛ hakaja ka kupu ta ka na n'a ye. Bon match n ye faamuyali mun sɔrɔ a la pression dɔɔni kun b'an ka mɔgɔw kan parce que premier match la o kɛra cogo min na donc il fallait que au moins hali n'an ma Maroc ci an kɔni ka se ka nul kɛ parce que n'an cira nin na o kun ye éliminelen de donc il fallait vraiment que u ka se ka hali nul kɛ comme ça donc ils ont bien joué an kɔni ma se ko Marocains ci mais quand même les aigles ont bien joué. Bravo pour ça. Rien n'est perdu. Foyi ma perdu fɔlɔ. Mali bɛ se ka qualifier halisa tuguni ka tila ka na ni coupe ye an ka jamana ka halisa. Bon, d'abord an bɛ équipe fo. Équipe an bɛ se k'a fɔ joueurs yɛrɛ ani équipe technique mɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Ka d'a kan an ye mun ye an bɛ se k'a fɔ a bɛ espoir d'an ma kosɛbɛ parce que an ma ci. Bi fɔlɔ donna anw de la. Mais an tilala ka deuxième mi-temps na y'a égaliser bon an bɛ se k'a fɔ a bɛ espoir d'an ma k'a fɔ yanni kani in ka ban équipe bɛ se ka taa yɔrɔ jan na mais baara bɛ yen il faut reconnaître que baara bɛ yen parce que équipe in u bɛ jouer kosɛbɛ mais bi do yɔrɔ ninnu finalité man ɲi awɔ baaraba bɛ kɛ sɛgɛn bɛ kɛ mais n'u sera ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ a laban cogo man ɲi baara ka ɲi ka k'o la kosɛbɛ. Marakukaw ka pankulu cakɛda Royal Air Maroc maaw u ye écran géant in dabɔ hakilina mun kama laɲiniw sabatira bawo ni écran géant in kɛnɛ kan maa kun tɛ ka Mali supporters dɔn ka bɔ Maroc taw la bawo Mali ka bi donnen sali bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ka kɛ bɛn ni keleya ani ɲɔgɔnminɛ ye jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ.
ayiwa Falaye an ye jeu concours sigi nin ndolanci in na jeu concours in na an y'a ye k'a fɔ jaabi bɛɛ lajɛlen nalen jaabi 18 o de ka ɲi nka o jaabi 18 fana na an bɛna na tirage kɛ n'Ala sɔnna a ma an denmuso bi yan k'a daminɛ 1 na ka taa se 18 ma ale bɛna na numéro 1 fɔ n'o bɛnna mɔgɔ min ka numéro ma an na cadeau di o tigi ma a ka 2000 k'a ci a ma yani an ka se ka tila ka jeu concours wɛrɛ labɛn sɔɔni sisan n'an tilara kibaruya ninnu na an bɛ sɔrɔ ka na jeu concours ale tirage kɛ Coupe d'Afrique mun kɔnɔna na Falaye e ko a ma daminɛ ka ban wa Botswana ni Benin olu bɛ ɲɔgɔn na hakili la nin waati in na min ye nɛgɛ kanɲɛ 15 ye Senegali ale ni Congo kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ nin lajɛ Falaye kabi kelen ne bɛ wɔlɔfɔw la han e ka taa Congo fɛ parce que e bɛ Coupe du Monde taga ka di e hali bi anw dun bɛ Coupe du Monde na ka ban aw bɛ barrage la anw bɛ Coupe du Monde na ka ban ne ye wɔlɔfɔ ye Falaye min ye nɛgɛ kanɲɛ 17 o mana tɛmɛ ni miniti 30 ye Uganda ni Tanzanie o fana ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye ndolanci dumanba ye ni Ala sɔnna a ma nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen sa tile kɔnɔna na an na tila k'o da maaw kɔrɔ kan nɛgɛ kanɲɛ 20 Nigeria Tunisie Falaye su in na belebeleba o ye nin ye ne ko groupe filanan na u y'a faamu k'a dɔn ko ndolantan mun ka di k'olu bila ni maaw bɛɛ taara so de yan n tɛ kunun ta in fana kɛra nɛgɛ kanɲɛ 20 Tunisie ni Nigeria fana Falaye o fana tɛ ndolantan nɔgɔman ye dɛ o fana bɛna na k'o kɛ heure 1 na n'Ala sɔnna a ma jaabi mana na sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na an na tila ka o da maaw tulo kan nka Mali ka kulu kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min Maroc de bɛ ten nka kuru 4 b'a bolo farankan o ye 2 ye Mali kuru 2 b'ale bolo farankan t'a ale bolo a ye cɛdu dasiko 1 kɛ cɛdu dasiko 1 kɛra a la min ye Zambi ye ale fana bɛ o cogoya 1 na kuru 2 farankan t'a fana bolo nka Mali bɛ Zambi ɲɛ sabula Mali ye cɛdu dasi siɲɛ 2 Zambi ma cɛdu dasi Komaro kuru 1 de bɛ ale bolo a ka bɔta o ye 2 ye Falaye ni Ala sɔnna a ma n y'a fɔ cogo min na Mali ka ndolantan wɛrɛ sa an na tila tuguni k'o da maaw tulo kan o ye ntɛnɛn nata ye kalo in tile 29 ni Ala n'a kɛra sɔnna a ma o b'a sɔrɔ kɔni an kɛra Bamakɔka ye o hukumu kɔnɔna na sa Falaye kununko an ka ndolantila minnu jouera ndolanci bannen faso ka sɛbɛnniso min bɛ yen n'o ye l'histoire ye Falaye ale ye kuma di denmisɛnninw ma k'u ɲininka o dalakan na Wɔyɔ Kulubali ni ale ye défenseur ye a ko ndolantan in ma nɔgɔya Falaye ko nka ko Ala barika la k'an bɛ se k'a fɔ bi k'an seginna ni kuru 1 ye ko kuru 1 in nafa ka bon kosɛbɛ ko wa ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko n'o tɛ k'an kun nakun ye kuru 3 ye Yves Bissouma n'o ye jalatigi ye ale ko min ye taalen ɲɛfɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ka taa ndolantan tɔ na ko nin fu nin kelen ni kelen in b'a to an ka hakili da o kan ko n'Ala sɔnna a ma ntɛnɛn k'an n'an cɛsiri ka Komɔrɔ k'ale bati Falaye k'a b'o layidu di maaw ma Lassana Sinayogo ale min kɛra an ka cɛdu dasiba ye n'ale yɛrɛ de ye cɛdu dasila yɛrɛ an bolo nin waati na Falaye a ko ale kɔni nisɔndiyalenba don ko bi doni tɛ dɛ ko ka nisɔndiya lase malidenw ma k'o de diyara ale ye sabula olu de ka laɲiniba ye u kun nana kuru 3 kama nka n'u ye kuru 1 sɔrɔ u b'u wasa don o la kosɛbɛ ko ka bɛɛ lajɛlen fo ko wa ko ale b'a dɔn bi ko maliden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don jalatigi danga n'o ye Alu Dieng ye a ko ndolanci ka gɛlɛ kosɛbɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ n'o ye Coupe d'Afrique ye k'a ka gɛlɛ fo galabu kɛnɛya o la sa k'u yɛrɛ de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma yaasa ka se ka supporters k'olu nisɔndiya o la sa ko Mali supporter fɛn bɛ Maroc ni waati na k'u b'u bɛɛ lajɛlen fo Kamuru Dunbiya n'ale ye camancɛ ye ale ko ndolantan in kɛra ndolantan dumanba ye ko min ye bɛɛ y'i yɛrɛ di wa bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara k'i ka jamana faso k'o lataa sanfɛ ka faso k'ale maillot don ko sisan kɔni ko an ka ko bɛɛ b'an yɛrɛ bolo n'Ala sɔnna ma ntɛnɛn don k'an bɛ se sɔrɔ min ye Jigi Jara ye a ko nin kelen ni kelen ko nin ka fisa kosɛbɛ ko b'a to sa ko laɲini kɛr'u fɛ sa u ka se k'u cɛsiri yaasa u kana se ka bi cogoya si la Falaye l'histoire mɔgɔw olu de ye ni kibaruya ninnu sɔrɔ sabula olu ka cɛdenw bɛ kɛnɛ kan ye min ye Mali ye o Komɔri o Maroc o Zambi o Falaye bɛɛ lajɛlen ka garisɛgɛ b'i tɛgɛ kɔnɔ yaasa i ka se ka taa ɲɛfɛ cogo min na min ye ndolantan in ale la min ye farikolo ɲɛnajɛ in sa an bɛ se ka jira k'a fɔ ko a kɔni kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ Falaye i b'a dɔn k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ in na fana fɛn caman de bɛ yen min ye Marɔkukaw ka ndolancila ye n'o o ye Acharaf Hakimi ye a ko k'a bɛ Mali ndolancilaw fo Falaye k'u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bi ko wa ko u bɛɛ lajɛlen k'u y'u kɔ don ɲɔgɔn na kelen ni kelen na ko ale yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ ko sabula ko min ye nin ndolantan in a bɛ ka kɛ tuma min a terikɛ o n'a ndolanci ɲɔgɔn n'o ye Kylian Mbappé
ko yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ko nana ka na ale senkɔrɔma don k'o diyara ye kosɛbɛ k'a b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sabula min ye Mali ni Niger Mali ni Maroc ye ko ni Ala sɔnna ma ale bɛ dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen ka se ka taa ɲɛ. Kylian Mbappé maaw kɔni y'ale ye kunungo tribune na kalamani 2 Maroc ka kalamani 2 o maaw de tun b'a kan na min ye ndolanci tɛgɛrɛ min tɔgɔ ye Moulaye Abdallah kɔnɔna na n'o ye Prince Moulaye Abdallah ye juma don kunungo a tun bɛ o kɛnɛ kan min ye ni falenba ye n'o ye Real Madrid maaw ka ɲɛfama ye Fala ye k'a kɔni nana sa ka na min ye Achraf Hakimi k'o de kɔni senkɔrɔma don a kun yɛrɛ la fana k'a fɔ ko min ye Ousmane Dembélé ye ale fana kun kan ka ye kɛnɛ kan nka Faransi jalatigi n'o ye Faransi équipe nationale jalatigi ye ale de kɔni yera fɔlɔ ko ni Ala sɔnna ma sa Paris Saint-Germain maaw k'u dɔw kan ka na yanni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka se yɔrɔ jan na sabula o fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na n'an bɔra ye Fala ye farikolo ɲɛnajɛ in i b'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra waati min na min ye anw ka jamana supporters ye olu kun farafaralen don Ina Sam bɛ yen Sena Sam bɛ yen n'o ye Adama Kulubali n'a ka maaw ye nka ko nin ko in kama sa u bɛɛ lajɛlen jɛra ka kɛ jɛkuluba kelen ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma samata sɛgɛw bɛ se k'olu senkɔrɔma don cogo min na min ye supporters ye maaw kɔni bɛ fɛ k'u ye ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ ka tɛmɛ nin kan o la sa ko Thomson Tif ale de kɔni y'a ɲini u fɛ sa u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ jɛkulu kelen ye min ye président filaw ye ni o ye jɛkulu fila bɛ président ye Sulemani Jabate ni ale Ina Sam président ye a ko nin kɔni ko foyi tɛ nin bɔ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'o de ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka se ka sɛgɛw k'olu senkɔrɔma don kosɛbɛ Adama Kulubali ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin ye waatiba de ye olu ni Ina Sam maaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka samata sɛgɛw senkɔrɔma don k'o na kɛ laada ye k'a daminɛ Maroc yaasa fɔ waati min yaasa sɛgɛw bɛ se ka senkɔrɔma don cogo min na Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na Fala i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min anw ye a fɔ maaw ɲɛna n k'u ka jaabi di min ye Coupe d'Afrique ale tirage ko hukumu kɔnɔna na o la sa min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye jaabi ɲɛnamaw sɔrɔ o ye maa 18 ye maa 18 2,000 tɛna se ka tila maa 18 ni ɲɔgɔn cɛ Fala ye yaasa k'a ko to a garisɛgɛ komayɔrɔ la hali bi kabini kunu mɔgɔw bɛ ka anw wele u bɛ k'an wele cogo u bɛ k'an wele ten k'u y'u ka jaabi bila ka na k'a ko de bɛ cogo di o ko hukumu kɔnɔna na sa an ye an denmuso wele ka na ale bɛna k'a daminɛ 1 na ka taa se 18 ma ale bɛna na se ka na a ka jaabi fɔ an ye an bɛ tumutu yan Fala ye n'an m'a kɛ tirage a ko tɛ ɲɛnabɔ an laban ani Korotum bɛ sɔn ka taa Bamakɔ han Korotum i ni tile e bɔrɔntala ye kunun wa awɔ ne y'a lajɛ e y'a lajɛ awɔ a kɛra cogo di bon Mali kɔni ne fɛ ko Mali bɛna gagner mais a match a ɲɛna u ma gagner an fana m'u gagner o fana c'est un très bon début o yɛrɛ ɲɛna bon an ma décourager hali sisan bon an b'u encourager ka taa fɛ ni Ala sɔnna ma ayiwa k'i ka 1 ta k'a daminɛ 1 na ka taa se 18 ma k'i ka numéro 1 ta an k'a dɔn maa min bɛna na se sɔrɔ 13 ayiwa Fala ye ko 13 ye jɔnni ye 60 combien don an bɛ ka Fala ye kɔnɔ 13 bɛ bɛn mɔgɔ ma 71 88 51 80 91 n'Ala sɔnna ma a tigi an b'a wele k'a tɔgɔ n'a jamu ɲininkali kɛ k'a ka 2000 ci a ma sabula maa 18 an b'a fɔ u ɲɛna maa 18 de ye jaabi ɲuman sɔrɔ min ye Kulubali muso ye ale de kɔni ye sugandili kɛ dɛ tirage fɛn bɛnna maa dɔ ma i hakilina ye jumɛn ye sisan bon an kɔni bɛ Mali an b'an ka pays encourager yɛrɛ de an b'u encourager wa an b'u nɔfɛ fana Fala nin bɛ dan sigi tilegan in na baabu la min ye Korotumu Kulubali an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka na tirage kɛ an ka jeu concours la Tɔnbɔkutu ya k'a fɔ ni Ala sɔnna ma su in na stade Baba Alikeyiru kɔnɔna na ɲɔgɔndan min bɛ yen o ye Douanza ale ni Kulukoro su in na ye kulo kuncɛli ɲɔgɔndan ye ni bita bɔra a la o bɛ kɛ biennale ɲɔgɔndan bannen pewu fo biennale wɛrɛ jaabiw olu bɛ bɔ sini nɛgɛ kanɲɛ 15 waati o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ndolantan kɛnɛ na n'Ala sɔnna ma premier ministre kan ka don an fɛ yan ka se ka na o ko bɛɛ lajɛlen kurunbɔ kari wa biennale bɛ kuncɛ sini Fala ye tile 10 baara kɔfɛ maa minnu ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ maa minnu mun ka kan a bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ sini ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana sɔrɔ a la an n'a da maaw